bon an bɛ bɔ ale ma an bɛ se yiri ma u b'a tigi la ko mana ni yiri muso dɔw sɔrɔ a y'a koli tigɛ la a ma se tigɛ ma ba y'o n ka karubɛla koli fɔ ɲa ma mais a bɛ tɛ kumana baara kelen de ma donc yiri ni i b'ale buru ni bilɛ ni n'i b'a tigɛ i t'a tigɛ la ten dɛ i b'a tigɛ i b'i ɲɛ datugu ka yiri ni tigɛ i b'a tigɛ i b'i ɲɛ datugu i b'i ɲɛ datugu i bɛ yiri ni tigɛ mais n'i bɛ yiri ni tigɛ i k'a ɲɛ datugu i tɛ tirela la ka na tigɛ ten dɛ i bɛ na i kɔlali ka na i kɔla yiri ni ma ka na yiri ni keri tigɛ i kɔfɛ ka sɔrɔ ka n'a ka daga kuru kelen bɔ i bɛ se ka i ɲɛ la ka sisan déjà i b'a ban kuru la ka ban i b'i ɲɛ la kan i bɛ taga yiri nin ye kini kɔfɛ yiri dɔ nin ma i bɛ taga don daga la kuru kelen pe n'a b'a minɛ i b'a ye a kɔnɔ a bɛna koli ta propre n'a tɛ kɛ ni sɛgɛ ye muso in t'a la koli ye muso in t'a koli ye la ale bɛ baara nin kɛ le ten voilà bon yiri a kɛɲa ka ca mais yiri kelen bɛ yiri 10 baara kɛ